Ame foli lase radio Joliba lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'u bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kɔnɔna la. Mɔgɔ bolo bɛ nɛgɛla o ye Abubakar Tarawele walasa ka kunnafoni dɔw lase aw ma ka bɔ ni an ka kunnafoni gafew kɔnɔna k'o ye Sokona Jakite. O la an bɛn'o daminɛ ni gafe min ye o ye lesɔri ye. Ale kumana min kan an bɛna kuma ale ka babu min kan o ye donba diɲɛ kɔnɔ min tara ka ɲɛsin bana kɛlɛli ma n'o ye sumaya ye paludisme ko laɲini ye cogo min na dan yɛrɛ bɛ se ka kari bana in na k'a ban ko o de la sumaya ka kɛ sumaya foyi tɛ don nataw la ko a bɔlen b'a fɛ o ko in o baara kɛli tɔ bɛna janya hali bi an ka jamanaw kɔnɔna la ka da kan ko n'i ye bana in yɛrɛ jateminɛ an ka jamana ninnu kɔnɔna la kuma caman n'i ye mɔgɔw wulitɔ ye ka se kɛnɛyaso la u bɛ wuli ka se ale de sababu la ko ale yɛrɛ de fana ye sababu ye ka na ni fatuluw caman ye musokɔnɔmaw fanfɛla musokɔnɔmaw senba la ani denmisɛnninakaw fana ko a kɛlen don ka dankari olu fana na kosɛbɛ ko n'i y'a jateminɛ ka kɛ ni diɲɛ maa ye Mali fɛnɛ ale bɛna donba baara kɛ n'o ye farafina kɛlen don ka donba min ta ka ɲɛsin sumaya bana kɛlɛli ma paludisme n'o o bɛna kɛ avril kalo tile 25 nata ko Mali fɛnɛ sen bɛna ye o ko la ko nin don min filɛ nin ye ko o fɛnɛ bɛ bɛn donba de ma diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la ka fara farafina kan min talen don ka ɲɛsin nin bana kɛlɛli ma ko babu mun talen don o kɔnɔna la ɲina o de zéro palu tirer intérêt sur le paludisme palu ka kɛlɛ ka ban ka bɔ yen nɔ sumaya bana ka kɛlɛ ka ban ka bɔ yen fo ka taa kɛ a kɛra ɲina fɛn ye ko ka kɛ ni o baara ninnu ɲɛbila ye yɔrɔ min ka baara ɲɛsinnen bɛ nin bana in kɛlɛli ma jamana kɔnɔna la n'o ye programme national de lutte contre le paludisme ko a ye lajɛrɛ sigi sen kan o kɛra araba tɛmɛnen a ye lajɛrɛ sigi sen kan kunnafoni kɛnɛ walasa ka kuma bana in lahalaya kan jamana kɔnɔna la k'o kɛra mɔgɔ caman kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la i n'a fɔ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ani ɲɛta kow ma o ka ciden n'o ye Maraka Dawo ye ale kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ani min ka baara ɲɛsinnen bɛ sumaya kow ma diɲɛ tɔnba kɛrɛfɛla la ni o ye OMS ye ale bɛ OMS yɔrɔ la lasigidenya la yen nɔ ka kɛ ni sumaya baara kow ye n'o ye Dr Bubakar Sidibe ka fara o kan ani PNLP yɛrɛ n'o ye programme national de lutte contre le palu o ɲɛma n'o ye Dr Idrissa Sise ko kɛnɛ in sigira olu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ko ani fɛnɛ ka fara olu kan mɔgɔ wɛrɛw kun bɛ yen nɔ n'o ye Dr Isaka Sagara ye ale ye ɲininikɛla ye ɲininiso la n'a bɛ fɔ o ma ko Malaria Research and Training Center n'o ye MRTC o yɔrɔ min filɛ nin ye ni o ka baara ɲɛsinnen bɛ ɲininibaaraw ma sumaya kɛlɛli kow la ni o ɲɛmaaba ni o ye ala ka hinɛ la Professeur Ogobara Dumbo n'o b'ale ka yɔrɔ ko fɔ MRTC o b'ale ka yɔrɔ de ko fɔ n'olu cɛsirilen don kosɛbɛ ɲininiw na walasa ka min ye palu n'a ɲɔgɔnna ni olu kɛlɛli ye k'u ka kuma kɔnɔna la PNLP ɲɛma ko a y'a yira k'a fɔ ko san 2 laban ninnu na sumaya ko a senna sumayara dɔɔni ko ka ɲɛsin i n'a fɔ ka dankara la ko a senna sumayara ko de la u ye nin babu in yɛrɛ sugandi ɲina walasa k'a yira mɔgɔw la ko hali bi k'u cɛsiri bana in kɛlɛli fɛ ko ani fɛnɛ ko a y'a yira k'a fɔ ko cɛsiri min kɛlen don ka ta ka ɲɛsin bana in ma jamana ɲɛmaw ka o ta k'o bila u ka baara fɔlɔ kɛtaw la Dr Idrissa Sise ka a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko ɲɛmaw cɛsirilen don bana in kɛlɛli ko la ko o de an bɛ hakɛto ɲini kɛ o de ye sababu ye min na Mali yɛrɛ kɛlen don k'i sen don laɲini caman na diɲɛ gun kan i n'a fɔ min sigira sen kan n'o de ye ka dɛmɛba ta diɲɛ kɔnɔ walasa sumaya kɛlɛli nasiraw fɛ ka dɛmɛ a y'i sen don o laɲiniw na n'o ye couverture universelle ye
walasa sumaya kɛlɛli nasiraw fɛ o min kɛra ka kɛ ni weledakan ye ni o bɔra o wagati la diɲɛ tɔnba min tun b'a ko ɲɛnabɔli ko kunna secrétaire général o kɛra san 2008 wagati la o weledakan ninnu ko Mali y'a sen don o baara ninnu na ko ani fɛnɛ hali bi programme national de lutte contre le paludisme ɲɛma n'o ye PNLP ko a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko sumaya bɛ lahalaya min na an ka jamana kɔnɔna la kuma n'o fɛnɛ kan ko sɛgɛsɛgɛli baaraw minnu kɛra ko a kumana olu fɛnɛ kan ni o bɛ san 2018 ninnu ko fɔ ko o sɛgɛsɛgɛli ninnu y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔna la kɛmɛ sara la sumaya bɛ 19 de la jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kɛmɛ sara la sumaya jɔyɔrɔ bɛ 19 na ko jamana bolofaraw kɔnɔna la a sigi jateminɛ hakɛw bɛ falen ko o okumu kɔnɔna la ko Bamakɔ yan nɔ faaba kɔnɔna la kɛmɛ sara la 1 sumaya bɛ o jateminɛ hakɛya de la ka sɔrɔ n'i ye jateminɛ Sikaso kɛmɛ sara la a bɛ 30 de la ko kuma ninnu kɛnɛ kɔnɔna la fɛnɛ ko u y'a yira k'a fɔ ko kunnafoniw nasira fɛ san 2020 o b'a yira k'a fɔ ko sumaya o de ye kun fɔlɔ ye min bɛ mɔgɔw ni bɛ to min da fɛ o de fatuluw kun fɔlɔ ye kɛmɛ sara la ale bɛ 34 na ko ani fɛnɛ sumaya ale de ye kɛmɛ sara la saya nasiraw fɛ ale bɛ 34 na Mali jamana kɔnɔna la kɛmɛ sara la fatuluw kun a bɛ 22 la ko o wagati kelen ninnu kɔnɔna la fɛnɛ ko Mali kɔnɔna la ko jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 2,000,000 ani 600,000 ni kunkan fɛn a yira la k'a fɔ ko sumaya olu de minɛ o mɔgɔ 2,000,000 ni kunkan fɛn sanfɛ mɔgɔ 800,000 ni kunkan fɛn olu de ta juguyara kosɛbɛ o mɔgɔ 800,000 sanfɛ 1,778 olu de ni tora da fɛ o min na ni kɛmɛ sara la sigiyɔrɔma 2 o fatulu kɛra kɛnɛyasow la Dr Sise ka kuma la k'a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko denmisɛnninaka minnu bɛ yen n'olu si tɛ san 5 bɔ ani muso lajɔlenw ko bana in kɛlen don ka dadigi k'olu de la kosɛbɛ n'i ye a jateminɛ bakurunba la jamana yɛrɛ kɔnɔna la ko a ye hakilinajigi fɛnɛ kɛ fɛɛrɛw la minnu talen don sumaya kɛlɛko la an ka jamana kɔnɔna la k'olu sinsinnen don bana kunbɛnni de ma kosɛbɛ ka fɛɛrɛw tigɛ walasa k'a kunbɛn ani fɛnɛ ni a bana mɔgɔ minnu ye bana in sɔrɔ ka dɛmɛ don u ma ani fɛnɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan bana in ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dalabɛn cogo min na ani fɛn minnu bɛ a kunbɛn olu lasɔrɔliw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na k'olu de ye fɛɛrɛw ye minnu sigilen don sen kan ko ani fɛnɛ ko baara minnu kɛra sumaya in kɛlɛli nasiraw fɛ ko o ye o dɔw ye i n'a fɔ ka sange sulenw sosofagalanjiw la k'o di mɔgɔw ma ani ka yɔrɔw ka u fiyɛ ni fiyɛlikɛlanw ye walasa fɛn minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni banaw ye ka dankari olu la ani fɛnɛ fura dɔw bɛ yen nɔ k'olu kɛ fu ye ni a bɛ fɔ o ma ko sulfadoxine pyrimétamine ko k'olu kɛ olu ye fu ye walasa ka bana in yɛrɛ kunbɛn jango ka ɲɛsin muso lajɔlenw ma ani fɛnɛ ka fura dɔw k'olu kɛ fɔlɔw ye k'olu bila sen kan ani bana in yɛrɛ kunbɛn fɛn wɛrɛw kɛnɛyasow yɔrɔ la ko ninnu de ye fɛɛrɛw ye minnu sigilen don sen ka jamana kɔnɔna la walasa ka bana in kunbɛn walima ni mɔgɔ minnu garisɛgɛ donna a la k'u dɛmɛ cogo min na u bɛ se ka kɛnɛya ko ka fara o kan ko fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ u kɛlen don ka minnu fɛnɛ kɛ fufalaki ye ni o ye u b'a fɔ olu ma ko mild n'o o talen don ka ɲɛsin jamana den bɛɛ lajɛlen ma san 3 o san 3 Dr Idrissa Sise ko a ye a ladɔnya fɛnɛ k'a fɔ ko nin cɛsiri ninnu bɛɛ kɔfɛ hali bi baara tɔba bɛ yen ko o dɔw ye n'o ye ka hali bi ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa ka bana in kɛlɛlikow
ka dɛmɛ kɛ bana in kɛlɛliko la nafolo nasira fɛ jamana kɔnɔna la ani fɛnɛ kuma bɛɛ mɔgɔ bɛ se fɛn minnu ma o ka kɛ u bolo kɔrɔ kɛnɛya sow fanfɛla la ko min ye baara nataw ye Programme national de lutte contre le palud PNLP ko a yirala k'a fɔ ale bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ kuraw walasa ka ni mago bɛna se ni fɛn minnu ma nafoloko nasira fɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan o ko la sumaya kɛlɛli okumu kɔnɔna la ko PNLP bɛna o fɛɛrɛ kura ninnu sigi sen kan don nataw la ko min bɛ lasigidenya la OMS fanfɛla la diɲɛ tɔnba bolo faramu ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma min bɛ lasigidenya la yen nɔ ka kɛ ni sumaya bana kɛlɛli ye n'ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la ko o ye a sinsin k'a yira k'a fɔ ko diɲɛ tɔnba ka a ye a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 300,000 ani kunkanfɛn ko olu ni tora bana in dafɛ n'o ye sumaya ye ko ka sɔrɔ a tun bɛ se ka kunbɛn ko kɛra farafina jamanaw kɔnɔna la ko OMS o jateminɛ ni dusuma kasi ye ko ani fɛnɛ san 2019 kɔnɔna la ko hali bi o farafina fanfɛla ninnu na 100 sara la 94 mɔgɔ 2,000,000 ni 29 sanfɛ bana in 100 sara la 94 o bana in kun bɛ olu de fanfɛla la ani fɛnɛ o sanfɛ mɔgɔ 800 ni kunkanfɛn ko olu ka saya sababu bɔra sumaya ko in na diɲɛ kɔnɔ Dr Boubacar Sidibe ko a ye a yira fɛnɛ ko jateminɛ dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko banakisɛ in a bɛ ka fanga sɔrɔ fura dɔw sanfɛ n'o ye k'a bɛ ka fanga sɔrɔ fura dɔw sanfɛ a kolo bɛ ka gɛlɛya fura dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ hali n'olu taara banakisɛ in a kolo gɛlɛyalen don o kow la ko fɛnɛ ye waleya ye u sinsinna min kan ani fiyɛli u bɛ fiyɛli kɛ ni minan minnu fɛnɛ ye ko a kumana o waleya ninnu fɛnɛ kan banakisɛ in a kolo bɛ ka gɛlɛya o fɛn ninnu nasiraw fɛ o fɛnɛ ye waleya ko cɛsiri kan ka kɛ minnu na walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la don nataw la ko olu tɛmɛnen kɔ a nisɔndiyara ni wale ye n'o de ye u ye jaabi minnu sɔrɔ ka kɛɲɛ ni u bɛ sɛgɛsɛgɛli baara min na sisan u bɛ ka baara min jateminɛ sisan n'o de ka boloci fura sigi sen kan ka kɛɲɛ ni sumaya bana kɛlɛli ye ko baaraw bɛ sen na a y'o kuma lase ko ni nisɔndiya ye ko o boloci fura ko min bɛ sen na ko o bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛ kɛ bana in kunbɛnni na o baaraw bɛ sen na ko ani fɛnɛ ko hali bi cɛsirikow bɛ sen na walasa o laɲini minnu filɛ nin ye ka olu ka se ka sabati don nataw la cogo min na a bɛ se ka kɛ 100 sara la 90 olu ka 90 fatuli minnu bɛ yen nɔ 90 na olu ka fura ka se ka sɔrɔ olu la ka na ni sumaya nasiraw fɛ ko o laɲini ninnu sigilen don sen kan yanni ka se san 2030 wagati ma o de ye laɲini ye mɔgɔ minnu ni bɛ to sumaya bana dafɛ 100 sara la 90 ka bɔ a la ka na se yana laɲiniw kɔnɔna la min bɛ san 2030 ko fɔ nin ye kunnafoni ye min kumana sumaya bana kɛlɛli kan diɲɛ kɔnɔna la farafina ani mali kɔnɔna la ka kɛɲɛ n'a donba ye n'o o baaraw bɛna kɛ avril kalo tile 25 kunnafoni minnu n'an y'a tɔmɔ ka bɔ lesɔr kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba FM o bɔlen kɔ an bɛna ni kunnafoni gafe wɛrɛ ye n'o ye l'espoir de Bamako ale kumana CNT cɛmancɛ fanga wasabulon Conseil national de transition ko marabagajɛkulu mɔgɔ 3 o welelen don cɛmancɛ fanga wasabulon ɲɛma o mɔgɔ 3 ninnu k'olu welelen don cɛmancɛ fanga wasabulon ɲɛma walasa u kana ɲininkaliw jaabi ɲininkali minnu bɛna ta ka tɛngu na o bɛna kɛ bi alamisado avril kalo tile 22 san 2021 o mɔgɔ kofɔlen ninnu
o ye minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ sariya kow ma ani adamadenya hakɛw. Minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ jako ani n'o ye ministre de l'industrie du commerce ani promotion des investissements ko fana welenen don ka fara minisiri kan min ka baara ɲɛsinen bɛ bɛnɲɔgɔnya ma jamana kɔnɔna la, ministre de la réconciliation nationale. Ni mɔgɔ saba de welenen don ka bɔ marabagajɛkulu kɔnɔna la camancɛ fanga wasabulon mɔgɔw fɛ n'o ye CNT. Ko nin baara in bɛ ka kɛ okumu mun kɔnɔna la o bɛna kɛ bi alamisadon sɔgɔmada fɛ a bɛ kɛ lajɛrɛyɔrɔ la n'o ye CICB ko o bɛ kɛ CNT mɔgɔw ka avril kalo baara de okumu kɔnɔna la. Ko ni mɔgɔ saba ninnu welelen don Dr Abubakar Sidiki Fɔnba ani Sidi Umar Sumaworo ko olu de ye wele kɛ k'a ɲɛsin sariya minisiri ma a ka n'u ka ɲininkali jaabi. Mohamed Sida Diko, Madame Dina Dolo, olu de ye wele kɛ min bɛ minisiri kofɔ min ka baara ɲɛsinen bɛ sɔrɔ ani jago kow ma. Min ye Aruna Ɲang ko ani Useini Sai k'olu de kɛlen don ka wele lase minisiri ma min ka baara ɲɛsinen bɛ jamana kɔnɔ bɛnɲɔgɔnya ma n'o ye colonel major Ismail Wage. Ko o okumu kɔnɔna la ko ka kɛ ni lajɛrɛ in okumu kɔnɔna la ka kɛ ni covid bana ye k'u kɛlen don ka fɛɛrɛw tigɛ. Kuma nin bɔra CNT ɲɛmayɔrɔ la ko u b'a yira jama la k'a fɔ ko o la ko kɛnɛ in kɔnɔna la ko mɔgɔ minnu bɛna kɛ kɛnɛ kɔnɔna la ko o bɛna ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu yamaruyalen don ka kɛ yen nɔ ko ani fɛnɛ kɛnɛ kɔnɔna la min ye nun datuguna ye ko o jagoyalen don ka kɛ ni covid-19 ko ye. Ko ni mɔgɔ minnu filɛ nin n'u olu bɛ marabagajɛkulu kɔnɔna la camancɛ fanga okumu kɔnɔna la k'u welelen don walasa u kana ɲɛfɔli kɛ haminanko dɔw kan, haminanko minnu ka fara CNT mɔgɔw yɛrɛ kan n'u kɛlen don haminanko ye jamanadenw yɛrɛ fanfɛla la Mali kɔnɔ. Ko colonel Wage ni ale welelen don walasa ka ɲɛfɔli kɛ lakana ni basigi nasiraw kan ani bɛnɲɔgɔnya kow kan ko min ye a baarakɛ ɲɔgɔn ye ni o ye minisiri min ka baara ɲɛsinen bɛ jako ni sɔrɔ nasirakow ma ko ale makɔnɔnen don kosɛbɛ walasa a ka kuma fɛɛrɛw kan. Jamana ɲɛmaw ko k'olu kɛlen don ka min ta walasa fɛn faralen minnu kɛlen don sɔrɔfɛnw sɔngɔ kan a kana ɲɛfɔli kɛ o kow la. Ko jangu ni lahɔrɔma kaloba in na n'o ye sunkalo ye ko marabagajɛkulu jamana ɲɛmaw ko n'u kɛlen don k'a yira k'a fɔ k'olu y'u sekoba kɛ walasa Mali jamanadenw u kana na gɛlɛyaba sɔrɔ ɲin na ka kɛ ni dɔ faralen fɛnw sɔngɔ kan. Jango mago bɛ se fɛn fɔlɔ minnu na ko n'o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaw kɛlen don k'o fɔ ko nka ko n'i ye jateminɛ kɛ ko kow taabolo la ten tɛ ko ka da o de la ni weleli min filɛ nin ye ka ɲɛsin minisiri ma min ka baara ɲɛsinen bɛ jago ni sɔrɔ kow ma a bɛna ɲɛfɔli minnu kɛ ka fara DGCC mɔgɔw kan ko bɛna kɛ sababu ye hali bi ka mɔgɔw ka faamuyaba sɔrɔ ko ninnu taabolo la. Jango sannikɛlaw ka kɛ ni dɔ faralen fɛn sɔngɔw kan ko ale makɔnɔnen don kosɛbɛ a ka ɲɛfɔli okumu kɔnɔna la walasa mɔgɔw ka se ka faamuyaba sɔrɔ ka d'a kan ka fara dɔ farali ka fɛnw sɔngɔ kan mɔgɔw mago ɲɛ fɛn fɔlɔw kan ko fɛn wɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ min yɛrɛ kɛlen don ka mɔgɔw dusumakasa kosɛbɛ o ye kurantigɛba minnu bɛ sen na nin wagati in na ko fana bɛ sen na. Nin ye kunnafoni an ye min tɔmɔ ka bɔ l'histoire de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. An to ni o kunnafoni gafe kelen n'o ye l'histoire de Bamako ye ale kumana waliya wɛrɛ kan min bɛ dugu kɔnɔ n'o ye baarabila ko min ye point G min ye point G kɛnɛyaso mɔgɔw ye k'olu kɛlen don k'a yira k'a fɔ ko u bɛna baara jɔ kɛ. Kɛnɛya tigilamɔgɔw point G k'u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna baara jɔ kɛ n'o bɛ R 240 ko fɔ 240 heures n'o bɛ taa bɛn tile 10 ma ko u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna baara jɔ kɛ
wa o barajo yɛrɛ bɛna daminɛ bi alamisa don avril kalo tile 22 ka daminɛ bi juma don avril kalo tile 23 tɛnɛ avril kalo tile 26 tarata avril kalo tile 24 araba avril kalo tile 28 alamisa avril kalo tile 29 juma avril kalo tile 30 ani tɛnɛ mɛ kalo tile 3 tarata mɛ kalo tile 4 araba mɛ kalo tile 5 ni tile 10 filɛ ni san 2021 kɔnɔna la k'u bɛna baarajɔ kɛ ko ni kunnafoni lasera Fuseni Kulibali fɛ n'o ye point G ko ɲɛnabɔba ye Segal ko kunnafoni lasera ale fɛ kunnafoni fɛ min kɛra avril kalo tile 21 ko a carila bɔlɔlɔ nasiraw de fɛ réseaux sociaux fɛ sanfɛ k'u y'a yira k'a fɔ k'u ka nin baarajɔ min filɛ nin ye kunnafoni in kɔnɔna b'a yira k'a fɔ k'a kun de ka d'a kan laɲini minnu fɔra olu ma waliya jamana ɲɛmaw fɛ n'o de ye baarakɛlaw ka lakanako u ka baara lahalaya sankɔrɔ tali ani kunbɛnni kɛko ɲuman u ka baarakɛyɔrɔw la ko ani banabagatɔw ka furakɛliko ani minnu bɛ n'u b'a fɔ olu ma an bɛ hakɛto ɲini kɛ lamɛnbagaw fɛ minnu bɛ n'u b'a fɔ ma ko bi appartenant k'olu ka lahalaya ani fɛnɛ ko jaabiw ka kɛ ni ɲɔgɔn dan ye minnu kɛra n'o bɛ ko attaché et chargé de recherche olu ko fɔ n'o kɛra san 2018 ani san 2019 k'o jaabiw bɔli ko ani fɛnɛ laɲiniw caman kɛnɛya nasiraw fɛ min b'a to u ka baara taabolo bɛ se ka sankɔrɔta ni u ko ma ko bonne souvenance hospitalière plateau technique ko ani u ka dugukoloko problème foncier point G n'o bɛ point G ko fɔ ani Gabriel Touré ani kɛnɛyaso min bɛ n'o ye hôpital dermatologique ko ani fɛnɛ sariya nasira min bɛ yen nɔ ko ka o waleya n'o bɛ a bɛ fɔ ma ko acte personnalisé ko waleya ninnu de ye kun dɔw ye bakurunba fɔla mi sababu la point G kɛnɛyaso mɔgɔw ko k'olu bɛna baarajɔ kɛ tile 10 kɔnɔna la ko nin yɛrɛ ko n'i y'a jateminɛ ko b'a jira k'a fɔ ko u ye laɲini minnu kɛ fɔlɔ ko k'u ye laɲini minnu kɛ fɔlɔ ko hali bi o ko ma ta ba la ko hali bi a bɛ jira k'a fɔ hakilina jiginna ko nin wagati minnu filɛ nin ye ni funteniba bɔlen don ka fara covid-19 kan ko ani fɛnɛ ko banabagatɔw dɔ de bɛ ka fara hakɛya kan ko hakilina jigi kan ka kɛ ko ni baarabila kɛra nin lahalaya in kɔnɔna la ko bɛ sɔn ka gɛlɛya jamana ma kosɛbɛ ko hali n'o baarabila in kɛra tile 1 de ye kuma tɛ ka taa se ni tile 10 ma ko bɛ sɔn ka gɛlɛya jamana ma ko hukumu kɔnɔna la ko jamana ɲɛmaw welelen don u ka se ka fɛɛrɛ ta nin baarajɔ ko in na hali bi kuma wɛrɛ seginna ka na i n'a fɔ an ka kunnafoni yan'an ka se nin ma an kun ka kunnafoni min na se sisan ninnu fɛnɛ seginna kan ko ka fara o kan ko ni yɛrɛ y'a jateminɛ ko kurantigɛ ko bɛ sen na EDM ko ka fara o kan ko ka fara EDM ka kurantigɛ ko ninnu kan o min kɛlen don dusuma kasaba ye jamanadenw bolo ko ka fara o kan ni nin baarabila in fɛnɛ nana kɛ ko jamana ɲɛmaw ko a bɛ se ka kɛ sababu ye min bɛ na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye jamana kɔnɔna la ko jamana ɲɛmaw ka fɛɛrɛ ɲini o ko ninnu na ko o hukumu kɔnɔna la ko minisiri min n'ale ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya kow ma ani ɲɛtaga kow ma dugu kɔnɔ ko a kan ka a lajɛ ka na ni fɛɛrɛw ye walasa nin ko minnu filɛ nin fununko minnu filɛ nin n'u bɛ fɛ ka sigi sen kan walasa u bɛ se ka kunbɛn joona cogo min na ka sɔrɔ a ma taa yɔrɔ jan. Nin ye kunnafoni an ye min tɔmɔ ka bɔ l'histoire de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. Nin de ye kunnafoni ye min yɛrɛ bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni gafiw kɛnɛna la walasa ka kunnafoni lase aw ma Abubakar Traoré ale bolo tun bɛ nɛgɛw la ani Sokona Jakite ale tun bɛ kumaso kɔnɔ. An bɛ foli lase radio Joliba lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka lamɛnni na.
aw ni ce radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛnli la